kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye araba ye utikalo tile 28 san 2019 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu ma fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la arajo bɛ ale kuma so kɔnɔ 97 tɔmi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Sugunikura Kulujɔ nɛgɛkɔrɔla na kunnafoni bakurubaw filɛ. An ka wulumasiri tabaw faamaw mugujugu ci dɔ kɛra ka ɲɛsiw ma dɛ a kɛra kunungo tarata nɛgɛ kaɲa 12 waati ɲininikɛlaw olu b'u sɔrɔ farafina bondakun kan ɲininikɛla maa dama farafina tɔgɔ la k'olu ye tamasiyɛn yeli dɔw kɛ u ka ɲinini hokumu kɔnɔna na mun bɛna to a dɔ la sumaya bana ka i ka dɔn ka fɔ a jasi ka bɔ yen faraɲɔgɔnkulu min bɛ n'an ka ma Kawural Entente ni funengɛninw b'a kɔnɔ musolakaw a bɛ olu ko fɔ minnu joon bɛ kosɛbɛ bayɛlɛmali la olu bɛ wulikajɔ la dɔnnibaarala kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la an b'aw fo. An bɔra k'a fɔ sisan an ka faamaw mugujugucu taara ka ɲɛsiw ma dɛ a kɛra kunungo tarata nɛgɛ kaɲa 12 waatiw u ko nin waleya min filɛ ko mugu purunta de kun don mun bɛ don dugu jukɔrɔ n'u ko ma ko AAI a kɛra Douanzan ani Ombori o ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra waati min na wulumasiri taaba maa dɔw olu kun kan ka taa dɔw nɔrɔ bila Bulukesi kilomɛtiri 3 Banyango Busama u kelen ka o kɔsago kuma min na kilomɛtiri 40 Banyango Douanzan kɔrɔɲanfan ka taa kaɲagaɲanfan fɛ ko nin waleya cɛjugu in kɛra yen de wulikajɔ in kɔnɔna na sa an ka faama maa 3 Banyango olu bɔnɛnaw nin na maa 7 olu joginna u ka bolimafɛn kelen o tiɲɛna ko mugujugucila jatigɛwale kɛbaa ninnu ko u taara ka u ka su kelen to u kɔ. Farafina bundakun kan ɲininikɛlaw olu b'u sɔn dɛ u b'u sɔn a bɛ sumaya bana a bɛ o banakisɛ kɛlɛli a bɛ o kofɔ farafina bundakun kan sa ko maa ɲɛyɛlɛkɛ dɔnnibaa dɔw n'o ye ɲininikɛlaw ye olu de wulila k'u jɔ u ka ɲininiw kɔnɔna na u k'u ye fɛn dɔw ye n'a bɛ sumaya banakisɛ taasira dɔw a bɛ olu kofɔ k'u ye olu ye k'u bɛna olu larawe a dɔ la ko o bɛna to sumaya bana fura in a banakisɛ min n'a b'i kolo gɛlɛya fura ninnu bolo n'olu kɛ man di ka a basi ka bɔ yen k'u bɛna jaabi kura minnu sɔrɔ k'olu b'a to a mana kɔgɔ cogo o cogo sumaya bana n'i ye o fura in kɔni n'o y'a sɔrɔ o sin k'a jɔsi ka bɔ yen ka a ka ko ban pewu ko nin na kɛ taasira ɲuman ye farafina ale ɲininikɛlaw olu ka bundakun kan mun bɛna kɛ sababu ye ka sumaya bana ka a kɛlɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye farafina jamanadenw ɲininikɛlaw ma hakili jolen ninnu ka fara ɲɔgɔn na u yɛrɛ dama n'u ka ɲɛminɛya bɛ professeur Abdoulaye Jinde bolo Université des sciences des techniques et des technologies de Bamako USTTB o kɔnɔna na baaraɲɔgɔnya u ni Welcome Sanger Institute u ka nin wulikajɔ in kɛ u maa 15 Banyango u ka wulikajɔ kɛ ka nin jaabi ninnu k'a sɔrɔ u ka ɲininiw o hokumu kɔnɔna na u ko bi sumaya bana ale kɛra gɛlɛya ye diɲɛ bondakun kan min n'a maa fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ professeur Jinde yɛrɛ ka fɔ la ko san 2000 kana bila san 2015 la ko wulikajɔw kɛra sumaya bana a bɛ se ka kɛlɛ cogo min na k'a sababu kɛ kunnafoni minnu bɔra o waati la k'olu tun tɛ ɲuman ye dɛ san 2015 waatiw kɔni ko k'a sababu kɛ u ko sumaya bana k'a ka maa fata san kɔnɔ ko a bɔra maa 864 na ka na maa 429 na o b'a yira k'a fɔ ko a ka fata a ka ca hali bi. faraɲɔgɔnkan kulu min bɛ yen n'u k'a ma Kawural Entente ni musolakaw de ka ca ale kulu kɔnɔ kosɛbɛ n'a bɛ bogotigiw a bɛ olu kofɔ u ɲɛsin bɛ bayɛlɛmali ma an yɛrɛ ka nagakɔrɔfɛnw i n'a fɔ farani o n'a ɲɔgɔnnaw ntɛnɛndonya tɛmɛlen baarakɛminɛn min sɔngɔ bɛ taa $3 Banyango la o kɛra hɔn ye ONG Odi Sahel maaw fɛ yaasa baarabolo a bɛ se ka yiriwa cogo min na bɛn ani kɛlɛɲɔgɔnya o hukumu kɔnɔna na Tenengu cercle a bɛ o kofɔ ni hɔn min filɛ nin ye san a kɔni foyer amélioré b'a la Paul b'a la céréales ni o ye ka dɔn ka fɔ balo ye o b'a la sukaro farini bidɔn tulu o bɛ a la ani mansiniw o de taara k'o di u ma.
tungarange maa 5 banyango olu bɔnɛna u nin na 20 banyango olu kɔni tununa olu ma ye dɛ ko nin kɛra u ka kulun firili o de senfɛ kunungo libi ji gɛrɛgɛrɛ da fɛ libi wolomasiri taaba minnu bɛ ji kɔlɔsi kɛ olu de ye nin kumakan yi seereya ani maa minnu n'olu porogotora n'olu kisira nin kulun firi in na olu ye nin kumakan yi fɔ k'a ni Tripoli cɛ kun ye kilomɛtiri 120 banyango ye nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase balimakɛ Seyidu Sila Maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔn na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma ni Ala ka jɛn ye dɛ n'a b'a fɛ ka segin ka Maraka faama ka journal Bamara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka faama ka journal Bamara ka kunnafoni jatara ka laselibaw a b'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fɔ ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma. Maraka faama ka bi journal Bamara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.